koɲɛ lasamalen don fan fila bɛɛ fɛ, jamana fanga ka cɛbɔ ani politiki cɛmɔgɔba Raila Odinga, n'ale si ye san 77 ye, fanga sinamatɔn ɲɛmɔgɔ don min mɛnna politiki bunakun kan, a lafasalen don jamana fanga fɛ, a n'a fadenkɛ William Ruto, ale si ye san 55 ye. Jamanaden mɔgɔ miliyɔn 22 ni tɔrɔmɔɲɔgɔn kelen de bɛna bɔ ka kala ta, min kalatabaga hakɛ cayara sigiyɔrɔma 6 a bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan, ani ka fara wasadenw ani sigida ɲɛmɔgɔw kan ni olu bɛ wele ko élus locaux. Ninnu bɛɛ lajɛlen de bɛna kala ta walasa ka se ka ɲɛtaga sɔrɔ u ka jamana politiki ko la. Bɛɛjɛ fanga tɔgɔ la, u ka jamana kan basigi tɛ jamana min kɔnɔ kosɛbɛ, k'a sabu kɛ karo gɛlɛya walew ani woteko damakɛɲɛbaliyaw ye u ka jamana kɔnɔ. Danfara bɛ nin kalata in ni kalata tɔw ni ɲɔgɔn cɛ, ka d'a kan kalata yɔrɔw basigilen don, i n'a fɔ Joyce Kwege, ale si ye san 52 ye, min ye kalatala musoman dɔ ye Kochase sigida la, n'a filɛ nin ye Vallée du Rift o mara kɔnɔ, yɔrɔ min tun lakodɔnnen don kosɛbɛ ni basigibaliya ye waati tɛmɛnlenw na. Kisumu, n'ale filɛ nin ye jamana tilebiyanfan fɛ, yɔrɔ basigilen tun don tuma min na kalatalaw bɔlen tun don ka kala ta, i n'a fɔ Nairobi dugu kɔnɔna tun sumalen don, wa siraba caman olu tun lankolonyalen don, ka d'a kan kalata kosɔn jamana ɲɛmɔgɔw tun y'a lase k'a fɔ ko baara tɛ kɛ u ka jamana kɔnɔ. I n'a fɔ laadala kalatala caman de tun bɛ soli ka bɔ ka kala ta, min tun b'a to aran kun tun bɛ janya kosɛbɛ fo ka taa se kalata dugusɛjɛ sɔgɔmada ma. O kama, u ka kalata yɔrɔ fanba bɛ dayɛlɛ sɔgɔma nɛgɛ ɲɛ 6 fo ka taa se nɛgɛ ɲɛ 17 lanzarakile waati ma, n'o bɛ bɛn sɔgɔma nɛgɛ ɲɛ 3 ani tilefɛ nɛgɛ ɲɛ 14 GMT ma. Nka tilegan fan fɛ, fɛn min ye jama hakɛ ye, dɔɔni bɛ bɔ u la, i n'a fɔ kalata cakɛda Commission électorale b'a ɲɛfɔ cogo min na, ko kɛmɛdonya o kɛmɛdonya, 30 ɲɔgɔn de bɔra ka kala ta u ka jamanaden mɔgɔ miliyɔn 22 ni tɔrɔmɔɲɔgɔn kelen cɛ la, sɔgɔma ka se midi waati ma.